Auni yang ma bi amina jabaji gamugulama de kɛ n'a sɔrɔ lali sɛ abonné ni tɛ abonné wasa an ka Mali dumuni y'an ka bonya réseaux sociaux kan jamana bɛɛ ta y'an ka bonyani don n'an ta ye nga ne b'a dɔn aw kelen dɔrɔn de bɛ se ka ne dɛmɛ wasa an ka Mali dumuniw fana ka se ka san sɔrɔ réseaux sociaux kan fo maa tɔw ɲɛ ka bɔ a fɛ k'a fɔ k'u fana b'a ladege a y'aw abonné o de b'a to y'an ka bɛ bonya ni j'aime ka d'aw ye a bɛ se ka j'aime k'a la o de b'a to y'an ka tɔ bɛ sankɔrɔta. Ne ni maanaw ni ye ne natɔ ye ka bɔ sugu la n vie bɛ durulen don i b'a dɔn sogotigi ninnu kɔni olu ti tanu dɛ an ka da sigilen ta kan an bɛ tulu k'a la tulu camanba kɔni ka di ne ye jabaji la ne bɛ tulu caya la dɔɔni yɛrɛ de komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na o kɔfɛ an ka sogo kolen jɛlen pasi k'a tigɛ an bɛ sɔrɔ ka n'o kɛ tulu in kan sa komi n y'a fɔ cogoya min na yɔrɔ n'i ye sogotigiw tanu dɔrɔn o dugusajɛ u bɛ kabago wulila aw yɛrɛ ɲɛ t'a la fala ka kɛra ne ka bita in na dɔɔni dɛ wa kɛn yɛrɛ b'a la yɛrɛ kolo kɔni t'a la sa nga sini ta ka ɲɛ ni bita ye dɛ an bɛ kɔgɔ dɔɔni k'a la i bɛ kɔgɔ ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma an bɛ sɔrɔ ka n'a yiranin dabɔ sa an b'a yira fo a ɲɛ ka bilen nin waati kɔnɔna na k'a to an ka sogo bɛ ka yira n'a sɔrɔla an bɛ so de musow kɔni b'u sigi de ka baro kɛ sa sugu taa sira baro an bɛ n'o bɛɛ da sokɔnɔmɔgɔw tulo kan i n'a fɔ bi ne ye basan ta ye kɛnɛmana na koyi a ko k'a bɛ duden bɛɛ fo ko n'ala sɔnna a ma k'a bɛ sira la ka na so wa n b'a fɔ ɲɛna a yɛrɛ ɲɛ bɛ bi dɛ a kulɔlenba de do bi ne ni maanaw ni fasuguni ninnu ye dɔrɔn k'a yira an ka denmisɛn minnu wolola tunga na u k'a dɔn k'a fɔ ko Mali la an bɛ yɛlɛ an bɛ tulonkɛ kɛ ni ɲɔgɔn ye kosɛbɛ an bɛ lɔgɔti kuyɛri ba ɲɛ kelen bɔɲango k'a la o kan k'a bɔ n'a sɔrɔla i ka lɔgɔti ka ɲi kosɛbɛ n'a sɔrɔla i ka lɔgɔti ma ɲi nɔ i bɛ se ka dɔ fara o kan sabula lɔgɔti dɔw yɛrɛ de ɲɛ tɛ bilen an b'ale yiran kosɛbɛ an ka sogo in na fo a kasa ka tigɛ a b'a dɔn lɔgɔti fana kasani dɔ de b'ale la komi a dogon t'an si la dumuni yɛrɛ tɔgɔ de ye ko jabaji n'a fɔra jabaji kɔni jaba de kan ka caya ni tomati ye i n'a fɔ ne ye tomati den 2 de ta ani jaba kumaba den 2 bɔɲango belebeleba dɛ fitini tɛ fiyewu komi n y'a fɔ cogoya min na jaba de bɛ caya ne y'a si mixeur la sabula ne ka koloni kun ka dɔgɔ a susuli ma bi ale de sinen filɛ nin tan dɔ nga n'a sɔrɔla mixeur t'i bolo i b'a don koloni kɔnɔ k'a sɛbɛkɔrɔ bunde dɛrɛ n'i b'a fɛ i ka jabaji ka ja dɔrɔn i kan ka nin yɔrɔnin de jate minɛ kosɛbɛ i b'i ka jaba to yen nɔ a ka yiran fo k'a ji ja ŋaɲi o de ka ɲi nɔ o b'a to n'i y'i ka jaba ji don a kolo bɛ fa ɲani n'i m'a yiran kosɛbɛ n'i y'a ji don a bɛ pan ka yɛlɛ sanfɛla la o b'a sɔrɔ ale kolo ma fa kosɛbɛ yan yɔrɔ dɔrɔn de ye jabaji duman gundo ye komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na a yiranna fo k'a ɲɛ kosɛbɛ an bɛna jɛgɛ walan k'a la ni dɔw ko jɛgɛ jalan ne kɔni b'o k'a la k'a n'o yira ɲɔgɔn na miniti 2 bɔɲango nga maa dɔw b'a to n'u y'a ji don waati min na u bɛ sɔrɔ k'a k'a la nga tancogo in de ka d'anw ye sabula kuma dɔw la ale kasa de b'a fɔ k'a bɛ bonya ne ma kabi so ne b'a tobi tancogoya in de la an ka jɛgɛ walan fana kɛlen k'a ta sɔrɔ yiranin na an bɛna ji don ji litiri 1 bɔɲango an ka na ji donnen filɛ nin ye an bɛ sunbala kuyɛri fitinin ɲɛ 1 bɔɲango k'a la ani jaba yirannen mugu kuyɛri fitinin ɲɛ 1 bɔɲango o baara ɲɛnabɔlen an fɛ an bɛ laurier bulu 2 k'a la an bɛ barama buga da la k'a to yen nɔ a ka tobi fo miniti 15 bɔɲango fo a ji ka jigin dɔɔni sabula an ka sogo in ye misi sogo de ye n'an ye legumiw fara a kan sisan u bɛ mɔ kojugu vitamine dɔ de dun bɛ olu yɛrɛ la a man ka tobi ka dansago komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a ji jiginna dɔɔni sa dɛ legume fɛn o fɛn b'an bolo sa an b'o bɛɛ k'a la ne ka legume sugandilen dɔ ye chou-fleur karɔti forondobani je aubergine ani pomme de terre i b'o ko in bɛɛ kɛ k'a bɛn i yɛrɛ de sago ma legume fɛn o fɛn min b'i bolo diɲɛ den na i bɛ se k'a k'a la i n'a fɔ kɔfɛmɔgɔw brocoli fana ka d'a la kosɛbɛ an b'a bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni ka sɔrɔ ka barama buga da la n'i kɔni bɛ jabaji tobi i bɛ barama datugu a da la de waasa n'a kasa ka kolokolo a n'a timiya olu si kana na bɔ ka taa kɔ kan olu bɛɛ ka kolokolo i ka da kɔnɔna na o de b'a to an ka na bɛ ja an bolo kosɛbɛ an b'a nɛnɛ nin yɔrɔ kɔni na an b'a nɛnɛ de dɛ ne ni maanaw legume fana de ja bɛ taa wuli a la an bɛ barama buga da la k'a to yen nɔ a ka tobi miniti 10 bɔɲango kɔni
an ka legimu ninnu kan ka se. O waati kɔnɔna na an bɛna an ka nakasatigɛlanw susu ɲɔgɔn na i n'a fɔ nin ye layi kuruden 3 talen ye, poivron dɔɔni ani seleri. N'a y'i ja i bɛ se ka kɛ persili i n'a fɔ ne bɛ fan min fɛ persili de bɛ sɔrɔ kosɛbɛ. An bɛ sɔrɔ ka poivre kisɛ dɔɔni fara kan k'a sɛbɛkɔrɔ susu ɲɔgɔn na kosɛbɛ. An b'ale susu fo k'a nugu yɛrɛ de. Miniti 10 selen filɛ nin komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a ji jiginna dɔɔni fana. An ka legimu ninnu ja kɔni o kolokolon bɛ an ka naji la sa dɛ. An ka nakasatigɛla an b'o ta k'o k'a la. I b'i cogoya dɔn i b'a ɲami ɲɔgɔn na dɔɔni waasa legimu ninnu kana n'a fɔ k'u bɛ ɲɔgɔn bila. An b'a kɔgɔko jateminɛ kun ka sɔrɔ ka barama da jɛngɛ a da la. Miniti 5 bɔɲɔgɔnko i yɛrɛ b'a ye tulu bɛ wuli a sanfɛ n'i ta tɛmɛn'o na baasi tɛ. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'an ka gamugu ta sa. Gamugu cuillère fitinin ɲɛ 1 bɔɲɔgɔnko an b'o yara a sanfɛla la ka n'an ka kutu ta tuguni k'a dɛmɛ n'a ye waasa a ka se ka ɲami a la ka ɲɛ. Nka i b'i cogoya dɔn dɛ waasa legimu ninnu kana na se ka ɲɔgɔn bila o. N'an ye barama da jɛngɛni dabɔ dɔrɔn an ka da la an b'a tasuma da dɔgɔya kosɛbɛ. I n'a fɔ an bɛ barama da jɛngɛ a da la kun sisan ka sɔrɔ k'a tasuma da dɔgɔya yɛrɛ de kosɛbɛ. A donnen ɲuman ɲɔgɔn na an bɛ barama da jɛngɛ a da la k'a to yen nɔ a ka tobi ɲɔgɔn na miniti 5 bɔɲɔgɔnko i t'a tɛmɛ o la dɛ ɲani a b'a fɔ k'a bɛ tigɛ i bolo. An ka na selen tɛ an b'an ka kutu ta sisan k'a bɔ ɲɔgɔn na dɔɔni ka jiko jateminɛ komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la nɔgɔla b'a la a ma kɛ dunnen baden ye fana. N b'a nɛnɛ sisan laban la ka sɔrɔ k'a ko tɔ ɲɛɲini sa n'o y'an ka kiniko ye. An b'an ka tasa pɛnpɛrɛnlen dɔ ta k'an ka kini kɛ o kɔnɔna na. A bɛ se ka kɛ ni inox ye a bɛ se ka kɛ ni fukan ye a mana na kɛ fɛn o fɛn an bɛ kini k'a kɔnɔna na k'a dogi dɔɔni n'an tɛgɛ ye. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka an ka verre ta sa k'a yɛlɛma a kɔnɔna na n'o y'an ka assiette ye. An b'a ta k'a bɔ a da la komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la baara ɲɛna. Maa dɔw de bɛ to ka ni ɲininkali kɛ ne na. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'an ka na an b'o k'a la. Ni video in diyara aw ye aw kana ɲinɛ k'a partager waasa an ka dumuniw ka se ka san sɔrɔ réseaux sociaux kan. Ale tandɔlama sirimɛ man di ne a la kosɛbɛ. Ni ne y'a kɛ kini sira de ye ne bɛ sirimɛ k'a la. Aw bisimila.